Ani manao Mali kono ani Mali kɔ kan aw danse Maliba TV ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan ka kɛɲɛ ni bi tarata juin kalo tile 30 san 2026. Kunnafoni daminɛ la barolasigiba min bɛ ɲɛsin Mali ka jiginɛba yɛrɛ koɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma o barollasigi ninnu kɛra kunungo juin kalo tile 29 san 2026 CICB kɔnɔ n'o maa minnu tun b'o kɛnɛ kan n'o bɛ tali kɛ CNT ɲɛmaa danga ni ale ye Hame ye Fune Almadani ye fo ka taa se sɔrɔ ni musakako minisiri Aluseni Sanu ma. U ka ni barolasigi kɛnɛ kɔnɔna la u ka waleyaw tɛmɛna baara mun kan o de ye san 2027 fo ka taa se san 2029 ma o nafoloko baro bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ ni musakako koɲɛw bɛɛ lajɛlen sabatili la min bɛ ɲɛsin an ka jiginɛba fɛnɛ ta fanfɛla ma. Kunnafonidila Shahana Takiw ni ale ye journal 22 septembre directeur de publication ye kunungo tɛnɛn juin kalo tile 29 san 2026 ale welela bɔgɔ jenini sanfɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité ale maaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ni ka taa ale dasumusumuni kɛ a ka waleyaw la ni waati dɔw la a minɛna ka don bɛrɛya la ka sanga ni kumakan cɛjugu fɔ dɔw ye. A ka lafasalibagaw y'a jira k'a fɔ ko a kan ka taa Marɔku kɛrɛnkɛrɛn ma araba ka kɛɲɛ ni juillet kalo tile 10 san 2026 kɔnɔna ye yaasa a ka taa ka sɛgɛsɛgɛli baaraw dɔw kɛ kɛnɛya yɛrɛ nasira fɛ. U y'a jira k'a fɔ k'u bɛ layidu di ko ni min ye a ka audience kofɔlen n'o bilalen n'o ka juillet kalo tile 27 san 2026 kɔnɔ ko a bɛna ye o kɛnɛ kan ɲan'o cɛ ko ka fiɲɛ bɔda kungurunin d'a ma ni o ye liberté provisoire ye. Kiri ni jɔsariya ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ u sɔnna o ma walima u ma sɔn o ma o jaabi o ko bɛna bɔ ka kɛ ni juillet kalo tile 6 san 2026. Kɔkan kibaruyaw na sira fɛ an bɛ don Senegal jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko Farankala a bɛ t'i jɔ wasaden 129 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la olu de sɔnna a ma ni o bɛ tali kɛ baara dɔ kan n'o ye ka segin kɛ ko kura u ka sariya sunba yɛrɛ kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen kumakan kan n'a bɛ f'o ma ko réforme o tɛmɛnen kɔfɛ minisiri min ka ca ɲɛsinlen o kiri ni jɔsariya koɲɛw ma o y'a jira k'a fɔ k'u ka réforme ko n'o baaraw banna pewu ko bɛna taa référendum na waleyaw kɛra ka kɛɲɛ ni kunungo juin kalo tile 29 san 2026 Senegal yɛrɛ jamana kɔnɔ. An bɛ segin ka don an ka jamana kɔnɔ a ka dɔn k'a fɛ ko jɔfɛn o jɔfɛn o ye dafɛn ye Mali minisiri kɔrɔ ni ale ye Yahaya Sangare ye ale miniji dɔgɔyara ka kɛɲɛ ni kunungo juin kalo tile 29 san 2026 ka si to san 62 la a jirala k'a fɔ hakilila jiginna ko Yahaya Sangare ale kɛra yanfolila wasaden ka tɛmɛ ani Mali minisiri min ka ca ɲɛsin don maliyɛnden minnu bɛ kɔ kan olu kunkanko koɲɛw ɲɛnabɔli ma an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲinɛ ala ka badabada dali nɔgɔya furu bɛɛ lajɛlen. Ani mano ni ne kunnafoni ye minnu sera ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma aw ka kunnafoni sentelimaw kɛnɛ kan Maliba TV 1 jabaramuso kan an b'a fɔ aw ye aw kan bɛ don wɛrɛ ni ala man ka jɔnya jɔ an na.